It is still possible to avoid the worst effects of climate change. U ka fɔta laban kɔnɔ farafina jamanaw b'a ɲini diɲɛ tɔnba fɛ kɛrɛnkɛrɛnyana u ka dɛmɛ don ka dɔ fara farafina ka fanga kuran sɔrɔ cogo kan ka bɔ gigawati n'o y'o fanga 56 la san 2022 ka se gigawati 300 ma a dɔgɔyalen b'a la san 2030 walasa ka fanga fantanya kɛlɛ ani ka fanga sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ fanga saniyalen ni musaka tɛ min na. U b'a ɲini fana ka nafolo sɔrɔ sira kuraw sigi sen kan min bɛ bɛn farafina mago ma juru labɛnni ni dɛmɛni sen bɛ o la. O doni bɛ u ka sɔrɔ ko gɛlɛya kosɛbɛ. We have ample renewable energy potential as well, and the natural assets and resources. U bɛ wele bila fana diɲɛ ɲɛmɔgɔw ma u ka san ni carbone ye salen taabolo dɔ ye min kɔnɔ carbone salen bɛ bɔ taji n'a ɲɔgɔnna jago la kurunbɔkari ani pankurun na o fana bɛ se ka bonya ni diɲɛ salen nafasɔrɔko jago la. Nin tile 3 lajɛ nin kɔnɔna na Kenya jamana faba kɔnɔ layidu talen don ko dɔrɔmɛ miliyari 23 bɛna don fanga kura sɔrɔ cogo la. Jamanatigi Ruto y'o sinsin o la dɔrɔmɛ miliyari 4 ni tɔrɔmɔɲɔn 5 donna Emirati Arabu jamanaw fɛ.